Ne lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen aw ma min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmani Eric Jakite. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na février kalo tile 12 ka taa se karidon ma février kalo tile 18. Dolo jate la fonɛnɛ kalo filanan tile 23 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 29 na. Doloba fila o de nɔrɔ barakalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ko an bɛ verseau mɔgɔw ka so ni wagati in kɔnɔna na. Doloba fila min nɔrɔ barakalen don o de ye san ti ale ni giden ti. Ni doloba fila nɔrɔ barakalen den minnu mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di dugumakolo kan ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye. Ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko ninnu ye mɔgɔ sɛbɛw ye olu ye daganko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen ni bɔgɔ la o b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Bélier ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw Bélier nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yɛrɛ k'a fɔ giringajɔw aw bɛna olu daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw hakilina ko olu bɛ se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ ko ye cogoya min na nka i bɛna ye courage ani dusu minnu bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun daminɛ aw bolo ni yɛlɛda ye ani wasaw ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mardi don ni o bɛ bɛn février kalo tile 13 ma ale ni mercredi don ni o bɛna bɛn février kalo tile 14 ma o de bɛna yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw kana saliya fiyewu ni aw saliyala i bɛna ye wasa minnu n'aw kun kan ka sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw bɛna aw jigida jaabi ɲumanw kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ ye i bɛna ye olu tɛna sabati o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la jamajɛdala yɔrɔw mankanw aw bɛ se ka olu sɔrɔ u bɛ se ka taa k'aw bolo da k'a sɔrɔ aw yɛrɛ tun t'a fɛ a ka kɛ cogoya min na ni aw ye dala mankanw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn i b'a ye dɔgɔkun bɛ se ka birisa ɲagami aw bolo nka i bɛna ye kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ alamisa don février kalo tile 15 ale ni juma don février kalo tile 16 o de bɛna an ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw bolo aw bɛ fɛn o fɛn kɛ aw ka hakili to dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la laɲini bi aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka o siraw ka wulikajɔ kɛ olu kama kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka dɔgɔkun kibaruyaw olu bɛna na sumaya aw bolo kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ bɛna kɛ sumaya o bɛna sumaya aw bolo aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn sabati i bɛna ye aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya minnu na a tɛna tɛmɛ o siraw ma nka aw kana saliya aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka olu jaabu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la samedi don kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ n'o bɛ bɛn le 17 février ma ale ni kari don n'o bɛ bɛn le 18 février ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o de b'a yira k'a fɔ aw ka sɛgɛn o tɛna kɛ sanji kɔrɔ wɔsi ye kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don layidukan mun bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw kana saliya nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na birisa ɲagamiw olu bɛ aw ka sira kan aw ni kanko olu sabatiliw bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya b'aw ka sira kan n'aw bɛ se a y'a ka wulikajɔ nafamaw bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a ka di aw ye aw ka se ka bonya cogoya minnu na o gɛlɛya bɛ olu siraw kan wa ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ bɛna tila ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye musaka bɔtaw olu de ka ca ka tɛmɛ dontaw kan
dépense inutile ale ni wali kungo aw bɛna se ka dépense caman kɛ o siraw fɛ aw kana mɔgɔ lamɛn aw ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɛ jateminɛ na kɛnɛya siraw k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma kama sɔrɔ jigitigɛ walew olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw mana aw ka sɛbɛnna kuma fɔ mɔgɔ minnu ye walima layidukan mana tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu siraw kan ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka jateminɛ caman de fara aw boloda la kamasɔrɔ n'i ye aw kelen ka juguya sɔrɔ walima ni aw kelen ka lagosi sɔrɔ fana o sababu de bɛ bɔ aw yɛrɛ la aw ka se ka kumaw kɛ cogoyaw la aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ka waleyaw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati i n'a fɔ aw b'a ɲini cogoya min na wa aw ka se ka sira kelen ta kamasɔrɔ dɔgɔkun bɛna daminɛ ni hakilina caman de ye aw bolo ni aw k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni ko min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jateminɛ caman de bɛ aw bolo ka kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ aw ka fanga a n'aw ka wulikajɔ n'a ka jija o tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma sɔrɔ ta fanfɛla la i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na nka ni aw b'a fɛ ka sɔrɔ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka sigi ka miiri ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan aw kan ka bɔ sira minnu fɛ i bɛna ye k'a fɔ aw ka hakilinaw olu bɛna se ka barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dépense caman olu de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa yɛlɛma sira minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ fɛ ka yɛlɛma aw ka adamadenya kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na aw bɛ se ka hakilina kuraw ta ka se ka yɛlɛmaw k'olu don aw ka ko la adamadenya yɛrɛ taaboloya sira kan o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la banakɔrɔ minnu bɛ aw la aw ka se ka jija ka wuli olu fura ɲininiw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ca la yanni dɔgɔkun laban cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka miiriya ko olu barakalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i bɛna ye aw tɛna se ka sigi ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan aw kan ka bɔ sira minnu fɛ o bɛna kɛ sababu ye aw mago bɛ jaabi mun na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ ye wagatiw ye o bɛna se ka gɛlɛya olu siraw bɛna se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ farifagawalew olu caman de donnen don aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw ma saliya ka farifaga i bɛna ye mɔgɔw bɛna na aw lagosi cogo cogo aw mago bɛ min na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka olu sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na ɲɛsin aw ma aw kana u kɛ bolo kɔfɛtɔ mɔgɔw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jigiyaw ale ni wasaw k'olu lase aw ma don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya siraw olu b'aw ka siraw kan kosɛbɛ dibi b'a aw ka sira kan scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kɔlɔsi faratima yɔrɔw la kamasɔrɔ bingani walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ mɔgɔw sen ka dɔgɔ yɔrɔ minnu na aw ka se k'aw kɔlɔsi o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw minnu bɛnna ni tamasiyɛn ma aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi bɛna se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'a ka kosɛbɛw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana sira fila tagama i bɛna ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko ko aw bɛ ko jɛngɛnenw kɛ dɔrɔn walima ko minnu ti
aw ka taabolo kɔrɔ ye n'a ko aw bɛna olu siraw ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka malo bɛ se ka bɔ olu la o b'a yira k'a fɔ sira o sira ye sira jɛngɛnen aw ka olu to yen ka baara kɛ ni tiɲɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka suturaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kumasulu kow olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a sababu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw yɛrɛbakun na o b'a yira k'a fɔ ko o ko de bɛ yen ni ko jɛngɛnen don aw kana don olu da fɛ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛ na nka i bɛna ye mɔgɔw bɛna aw bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mana dɔgɔyama min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ dɔgɔkun kɔnɔna na aw bonyanen don wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na tagama siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ aw ka se ka jateminɛba kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'i ye aw kelen ka birisa ɲagami sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na dɔrɔn i bɛna sɔrɔ o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na nka sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma aw ka hakili to yɛrɛkɛli ta fanfɛla fana na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw yɛrɛ dalakanw k'olu kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ n'o tɛ n'i y'a bila aw yɛrɛ ka baaraw ma ale na aw ka cɛsiriw ma aw mana jija cogo cogo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kow olu tɛna se ka fanga sɔrɔ nka aw kana jɔ aw yɛrɛ dalakanw na kamasɔrɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafabaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a kamasɔrɔ i bɛna ye mɔgɔw bɛna siran aw ɲɛ fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛna na siran aw ɲɛ o ye aw yɛrɛ ka ko kɛcogoya ye ka ɲɛsin aw ma o siranya ninnu tɛ kɛ sababu ye k'a fɔ ko ka se ka don aw ni aw ka sɔrɔw cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu bɛ aw ye ka bɔ sɔrɔ ko caman olu de bolodalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw kun kelen tɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔta bɛ aw ye aw ka wulikajɔw la i bɛna ye hakili dolo ni o ye mercure ye mercure ale bɛna sigi aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na o de bɛna aw ka jateminɛw ale ni aw ka hakilina ko k'olu barikali ko fɔ a bɛna jateminɛ minnu kɛ olu kan ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye tuguni nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to janfawalew olu la ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma kun ma kamasɔrɔ janfawalew olu siraw olu bɛ se ka ta ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ ko o ko kɛ k'a ye aw bɛ ko ko kɛ aw ka se ka a sɛbɛn walima aw ka se ka mɔgɔ kɛ aw seere ye n'o tɛ aw ka ko kɛtaw aw bɛ se ka janfa a la k'a sɔrɔ aw yɛrɛ jo lakodon ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni teliya ye ka dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ ale ni jijaw ye nka i bɛna ye dɔgɔkun b'a fɔ k'a bɛna se cɛmancɛla wagati minnu na aw fariw bɛna faga o bɛna kɛ sababu ye ka se ka banamini don aw n'a ka sɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ i bɛna ye wulikajɔ siraw olu bina sabati dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la layidukanw olu siraw olu bɛna barika ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka aw ka sɛgɛn ale n'aw ka wulikajɔ bɛna kɛ i n'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka sigi ni fariganw ye o wagati ninnu kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ka girin ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw minnu bɛ yen nɔ jigiya sira kɔrɔw olu de bɛ se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ jigiya sira kuraw olu tɛna se ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan mifa production sanfɛ nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya dɔgɔkun min nana bɛn bi tɛnɛ ma n'o ye février kalo tile 12 ye ka taa se karidon ma février kalo tile 18 o b'a yira k'a fɔ dolo ba fila o de nɔrɔ bɛ yen nɔ verseau mɔgɔw ka dolo o de nɔrɔ bɔ bɛ yen nɔ n'o ye Saturne ale ni Uranus olu nɔrɔ olu de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in kɔnɔna na
ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'aw ka kibaruya dɔn dolo sira kan i ka ɲɛnamaya sira i kan ka baara nasugu min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale ni bana minnu bɛna na i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka taa se i ka don dumanw i ka don kumaw ale ni ka sarakaw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se k'an contacter an ka numéro la 73 35 28 89 ɲɔ bɛ ɲɔbugu ka taa kan b'a la ni de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana basigi